Ciao a tutti e bentrovati. Bihamina Iseka Quizikilenge Panole Danjeka. In presenza del segnale raffigurato è necessario accelerare bruscamente in caso di pioggia. Ako ni pano yoro la ko iwajibi alendo ko ka bali ka accéléré quoi. Ka bali ka vitesse ka chaman fara ka vitesse ka ko anga ni sanji bala è falso. In presenza del segnale raffigurato non è consentito impegnare il passaggio a livello se il traffico inteso impedisce di sgomberarlo. Akoko ni yorena ko ima autorisé quoi. Ya ni yorena ko ima autorisé ko ka nyokon kumero quoi. Ko ka occuper quoi. Ya faamuya. Ima autorisé ka trafic occupé kora ima autorisé ka tɛmɛ quoi ko anga ni circulation bloquelen do misaliya la ni terrain bɛ tɛmɛni yɔrɔ circulation jɔlen do o tɛ se ka circuler ka terrain to ka tɛmɛ ya bɛ hali ni terrain jɔlen do donc ima autorisé ko ka sira occupé o yɔrɔ na quoi è vero. Il segnale raffigurato preannuncia una strettoia sul lato sinistro della carreggiata. Akoko nimba yira ka fɔ ko sira numafɛ côté ko a bɛ sira dɔgɔya yɔrɔ mɔsɔn dɔ yira a numafɛ côté la quoi, è vero. Il segnale raffigurato consiglia di accelerare per aumentare l'aderenza del veicolo sull'asfalto. Ako ni pano ni ko abi consiglia ki ka mobili ki ka accélérer quoi ko pour que ko ka contact min bɛ pino ni gidron cɛ ko pour que ka dɔ fara o kan falso. In presenza del segnale raffigurato bisogna fare attenzione a possibili brusche frenate da parte dei veicoli che precedono. Akoko ni yɔrɔ na quoi ki kan ki icogo dɔn quoi ko i kan ki icogo dɔn bali ka jɔ la quoi. Ya ye mobilitigi min bi ɲɛfɛ k'i kan k'i janto a ka bali ka jɔ la parce que a bɛ se ka kɛ a bɛ giri k'i jɔ quoi, è vero. Il segnale raffigurato impone di usare i dispositivi di segnalazione acustica per fare spostare i pedoni. Ako ni banin bi wajibi k'i ka klaxoni utiliser ko pour que i ka senamatigi déplacer è falso. In presenza del segnale raffigurato è necessario regolare la velocità in relazione alle condizioni di carico del veicolo. Akoko ni pano yɔrɔ la ko i wajibilen do ko k'i ka vitesse mina ka bɛn i ka doni min bi ka voiture kɔnɔ o cogoya ma quoi, è vero. Il segnale raffigurato richiede di rallentare per evitare urti con animali selvatici vaganti. Ako ni pano ni ko abi ɲini fɛ quoi k'i sumaya pour que i kana taga i ni fɛngɛ nunu i ni baganw kana taa don ɲɔgɔn na quoi. Ya è vero. Il segnale raffigurato comporta il divieto di sorpassare un veicolo che si sia arrestato per fare attraversare i pedoni. Akoko ni pano ni ko a bɛ kɛ sababu ye ko k'i bali quoi. Ya k'i bali ka mobilitigi dépasser mobilitigi min bɛ ni a jɔra ka droit de priorité di senamatigiw ma, è vero. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada in cui è necessario regolare la velocità in relazione alla visibilità e al raggio della curva. Akoko ni pano ni yɔrɔ la ko i necessitelen do quoi, c'est-à-dire i jagoyalen do ko ka i ka vitesse régler ka bɛn i ka yeta ani sira yɛrɛ kurubɔ jɛgɛn cogo ma quoi, è vero. Il segnale raffigurato è a fondo giallo se posto prima di un cantiere stradale. Akoko ni pano ni n'u y'a bila ka kɔn sira bilanyɔrɔ ye donc ko a ka couleur a kɔnɔna ko couleur bi kɛ jaune, è vero. Il segnale raffigurato preannuncia lavoro in corso. Ako ni pano ni ko a b'a yira k'a fɔ k'u bɛ baara la sira kan, è falso.
Dopo il segnale raffigurato è installato il segnale croce di San Andrea che è posizionato prima dei binari. Akoko ni i tɛmɛna nin pano in na k'i bɛ croce di San Andrea ye ko min b'a la ni i b'a ye k'a fɔ binari è vero. Il segnale A integrato con il pannello B preannuncia un passaggio al livello senza barriere. Akoko nin pano ni A ni y'a ani B fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ tɛrɛntɛmɛ sira yira barriere tɛ min na è falso. Il segnale raffigurato preannuncia un pericolo che è maggiore per veicoli telonati o furgonati. Akoko ni pano ni ko a danger ka bon quoi, ko a bɛ danger yira, danger min ka bon bolimafɛntigi ye minnu bɛ ni mana b'a la ni firigonato komi n'a fɔ firigo ni ninnu minnu datugulen dɔ tɛ quoi, ko a danger ka bon olu ma è vero. I pannelli raffigurati sono installati su cavaletti che vietano il transito dell'attraversamento ferroviaria. Akoko ni pano ni ko u kɛlen don ka installer quoi, ya u kɛlen don ka ni pano fara ɲɔgɔn kan min b'a la ni a bɛ i bali quoi ka binari ka a traverser quoi è falso. In presenza del segnale raffigurato non si deve effettuare sosta o fermata sopra le strisce pedonali. Ako nin pano yɔrɔ la k'i man kan k'i gare walima ko k'i jɔ sennamaw tɛmɛ sira o terrain nin sanfɛ è vero. Il segnale raffigurato si trova prima di un tratto di discesa seguito da un salita. Ako nin pano in bɛ sɔrɔ sira yɔrɔ la, sira min bɛ ni kɔti jigijigi do et puis ni a bɛ tila ka laban ni kɔti yɛlɛyɛlɛ ye quoi, è vero. In presenza del segnale raffigurato è necessario montare le catene. Ako nin pano yɔrɔ la ko obligelen do ko ka chaîne do i ka pinɛ na quoi, è falso. Il segnale raffigurato indica che si sta svolgendo una gara ciclistica. Akoko nin pano nin b'a yira k'a fɔ ko nɛgɛtigiw bɛ course la quoi, è falso. La figura rappresentata in un segnale di prescrizione. Akoko ni figure ni jani ko a bɛ segnale di prescrizione dɔ de yira, è falso. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada pericoloso per ridotta visibilità. Akoko nin pano ni ko a bɛ sira yɔrɔ yira min bɛ ni danger bɛ, n'a danger ka bon ka sabu kɛ yeta dɔgɔyali ye, è vero. Il segnale raffigurato indica che si possono incontrare due passaggi a livello consecutivi che distanziano meno di 150 metri l'uno all'altro. Akoko nin pano ni ko a b'a yira k'a fɔ k'i bɛ se ka se tɛrɛntɛmɛ sira fila ma ka bɔ kelen na ka taa kelen na quoi, ko mun bɛ n'u furancɛ 150 metri ɲɔgɔnna ye quoi, è falso. Il segnale raffigurato preannuncia una cuneta. Akoko nin pano ni ko cuneta de do, effectivement pano in tɔgɔ ye cuneta de, è vero. Il segnale raffigurato permette di transitare tra un bara e l'altro se le semibarriere sono chiuse dopo aver verificato che non ci sono treni in arrivo. Akoko ni pano ni ko a bɛ autoriser ko ni barrière surumani min bɛ n'u sɔgɔlen do ko a bɛ autoriser k'i ka tɛmɛ ka bɔ terrain sira dɔ la ka taa dɔ la ko n'a y'a sɔrɔ ni terrain tɛ ka na, è falso. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada in cui è consentito sorpassare i motocicli anche superando di poco la striscia bianca continua. Akoko nin pano yɔrɔ la ko a bɛ autoriser k'i ka mototigiw dépasser ko hali ni bi terrain min bɛ kɛ sira cɛmancɛ la ni a jɔlen do ko hali ni b'o dépasser dɔɔni, è falso. Dopo il segnale raffigurato, se ci sono le semibarriere, è installato un dispositivo a luce rosso lampeggiante
nti a ko ko nin bano in kɔfɛ ko ni semi barrière ni barrière surumanin bɛ yen nɔ k'i b'a sɔrɔ ko fɛngɛ bɛ yen nɔ comment on dit fe ni fe faralen don ɲɔgɔn kan, fe min bɛ fe rouge ni a bɛ mana ka don a bɛ tigɛ, a bɛ mana ka tigɛ, è vero. In presenza del segnale raffigurato si deve moderare la velocità per evitare di tamponare veicoli che procedono più lentamente. Ako nin bano in yɔrɔ la ko i kan k'i sumaya i kan ka dɔ b'i ka vitesse la ko pour que i kana taga mobilitigiw tan minnu bɛ n'u ka suma n'u i ɲɛfɛ, è vero. Il segnale raffigurato invita a considerare eventuali comportamenti imprudenti di fanciulli. Ako ko nin bano nin ko a bɛ invite ko i ka jateminɛ kɛ denmisɛnninw ka u ka basigibaliya c'est-à-dire i ka jateminɛ kɛ denmisɛnninw u ka basigibaliya la a bɛ se ka kɛ u bɛ bali ka boli ka don i ɲɛfɛ donc i ka jateminɛ k'o la, è vero. Fanciulli kuzi kɔnɔna na olu ye denmisɛnninw ye donc n'i y'a mɛn fanciulli i kan ka miiri komi bambini uguale, quindi domanda è vero. In presenza del segnale raffigurato è necessario circolare a velocità moderata se si traina un rimorchio. A ko nin bano yɔrɔ la ko a wajibilen don ko ka dɔ b'i ka vitesse la ko n'a y'a sɔrɔ i kɛlen don ka remorque dɔ sama i nɔfɛ, è vero. Wala an ka quiz banna yan an ka jɛ ka vérifier ɲɔgɔn fɛ. Quiz l'esame conferma quiz esame 0 erreur. An kun bɛ ka signal de danger de kɛ donc an bɛna tuguni kɔfɛ ni Ala sɔnna ma an bɛna quiz wɛrɛw k'a kan tuguni an bɛna quiz caman kɛ parce que taa ni ka segin quiz kan o de bɛ kɛ sababu ye a ka mémoriser donc n b'a ɲini i fɛ i min bɛ ka permis ta ni gɛlɛya b'i kan i bɛ taa ni ka segin kɛ video ninnu kan kosɛbɛ comme ça i bɛ se k'a mémoriser n'i ye taa ni ka segin k'a kan e yɛrɛ bɛ tila ka essayer i bɛ taa argument kɛ i ye min lamɛn i bɛ tila ka taa argument kɛ waati ni waati pour que i ka se ka demande ninnu bɛɛ lajɛlen mémoriser aw k'an bɛn video natɔ an b'a ɲini aw fɛ a y'an ka video partager fɔ mɔgɔ bɛɛ k'a sɔrɔ, wassalam.